L'événement o ye Burkina Faso ka sɛgɛsɛgɛli kunnafoni di sɛbɛ dɔ ye min tun datugura ka bɔ fangakura ɲɛmaaw fɛ juin kalo tile 5 tɛmɛnin k'o sababuya kɛ ko olu ma lɛnpo ani taxiw sara. O warida tun taara se miliyɔn 20 ɲɔgɔnna ma. O jagoya datuguli tɛmɛnin kɔ, nin kunnafoni di sɛbɛn in tun ye wele kan di a kanubagaw ani a kalanbagaw bɛɛ ma ko u ka o bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka wari dɔ sara lɛnpo ra min bɛ se k'a to nin journal nin ka lakuraya. O welekan jaabira sabula jumalon juin kalo tile 9 tɛmɛnin journal nin ɲɛmaaw tun y'a yira ko finitigi minnu tun dankari olu ka baara la u nana u ka jɔrɔkɔw walaka ka bɔ olu ka bondaw bɛɛ ra. O kɔrɔ ko nin kunnafoni di sɛbɛn bɛ se k'a ka baara kɛ tuguni. Nin kunnafoni di man bɔra l'événement ka administrateur général de fɛ n'ale ye Germain Bitu Nama ye. Démocratie ka mobilisation, kunnafonidilaw ka hɔrɔnya dɛmɛbagaw ani journal l'événement dɛmɛbagaw ye sira di nin jumalon janvier kalo tile 9 nin na ka taamasiyɛnw kɔrɔta minnu tun ye an ka kunnafoni di sɛbɛn gosi. Nin ye administrateur général kumakan ye. A ka laseli kɔnɔ a y'a yira ko tile 2 kɔnɔ olu kanubagaw sera ka miliyɔn ɲɔgɔnna 5 kafo ɲɔgɔn kan min sera ka taa sara lɛnpo cikɛda ɲɛmaaw fɛ. Germain Bitu Nama ko nga kalo kalo fo ka taa se décembre kalo nata ra journal l'événement ka ɲi ka miliyɔn 1 ani 48,000 ɲɔgɔnna le sara kalo bɛɛ lɛnpo ra. Kɔsa nin na journal l'événement ka sɛbɛnw bɛɛ tun ɲɛsinen don furancɛ fanga ɲɛmaaw le fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la capitaine Ibrahim Traoré ani a militaire tɔɲɔgɔnw. Olu ka waribɔ, ka kɛwalew kunkun ani a ɲɛɲɛ tɛntɛn k'o bɛɛ fili fiɲɛ fɛ. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.